Guinée, Algérie ani fara ɲɔgɔn ka kulu Niger jamana kɔnɔna na fo ka taa se an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na olu bɛɛ y'a yira k'a fɔ olu ka dɛmɛ u bɛ mabaliba yɔrɔ la ka kɛ ni CEDEAO wale ɲɛmɔgɔ olu ka ɲangini ka ɲɛsin an ka jamana ma o de hukumu kɔnɔna na juma nata in na fara ɲɔgɔn belebele o bɛna labɛn Bamako Mali kɔnɔna na. N'an bɔra ye kulu marifatigiw olu kɔni ye u ka fasoden ɲumanw yira ka kɛ ni a yira k'a fɔ u bɛna fara an ka jamana kɔni kan mun bɛ tali kɛ CEDEAO ma u ka ni ɲangini na ka ɲɛsin an ka jamana kɔni ma o de hukumu kɔnɔna na u kɔni u bɛ baara minnu na u kɔni bɛna dɛmɛ ta k'u ɲɛsin an ka jamana u ma. Ni an tɛmɛna ka bɔ yen an ka kunnafonidiw kɔnɔna na an bɛna kuma Algérie dolantan kan mun bɛ tali kɛ Sierra Leone dolantalaw la olu kɔni ye Algérie dolantalaw olu ye olu ci mun bɛ tali kɛ CAN 2021 ale hukumu kɔnɔna na ninnu de ye bi su in na bakurubaw ye mun bɛna walawala aw ye. M7 lamɛnbagaw ale ni radio Emergency lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo an ka kunnafonidiw la an b'a yira la k'a fɔ bi mun bɛ tali kɛ an ka jamana ba Maliba la ale Aigle olu kɔni ye sebaya sɔrɔ CAN 2021 ale hukumu kɔnɔna na Tunisie ale cɛdenw ka kelen ale ni kanangolo ye ni bulonata mun filɛ nin ye a kɛra stade olympique du Cameroun de la mun ni o bɛ tali kɛ bi kɔni la o kɛra Camerounkaw olu ka jamana kɔnɔna na an ka ni kunnafonidi la ni o bɛ tali kɛ Kaja la ni ale ye Kaja Bakayoko ale kɔni bɛna walawalali di an ye nin koɲɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka an ka kunnafonidi olu natɔlaw la an bɛ don an ka bakurubaw kɔnɔna na i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ an ɲɛna cogo min na Guinée fo ka taa se Algérie ma ale ni kulu dɔw ni olu bɛ Niger jamana kɔnɔna na ale ni an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na olu kɔni ye a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ an ka jamana ba Maliba ka ale senkɔrɔma don don ka kɛ ni CEDEAO ma u ye ɲangili mun ta ka ale sɛgɛrɛ an ka kunnafonidila ye mun sɔrɔ a kan an ka jɛ ka ɲɛmada o ma. Algérie ni Guinée y'a yira k'a fɔ olu ka dɛmɛ bɛ Mali yɔrɔ la. Algérie ni ministre min ɲɛsinnen don a ka jamanaw ni jamana wɛrɛw koɲɛw ɲɛnabɔli ma u bɛ wele bila CEDEAO ale UEMOA ni Mali ma u ka segin ka kuma yaasa furugufurugu da ka se ka fa. Guinée cɛmancɛlafan ɲɛmaw olu kɔni ye a yira k'a fɔ olu sen tɛ CEDEAO ma olu ka nin wale in na wa u b'a yira k'a fɔ olu ka da bɛɛ lajɛlen yɛlɛlen don Mali ye pankuru siraw duguma siraw fo ka taa se ji siraw ma. Kulu dɔ bɛ Nigeria n'ale bɛ wulikajɔ la farafinna ko gun kan yɛlɛma hɔrɔnya ko koɲɛw la ale fana ye a yira k'a fɔ CEDEAO ni UEMOA maaw u ka nin wale in ko a ma bɛn UNTM bɛ Mali la fo ka taa se Gao Lamabore International ani syndicat autonome des administrateurs civils ani kulu wɛrɛw olu fana y'a yira k'a fɔ olu ka dɛmɛ bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa sigikafɔ mun kɛra an ka jamana kɔnɔna na minnu sɔrɔla olu la olu ka se ka don ba la CARSOC olu fana y'a yira k'a fɔ nin ɲangini ninnu k'u ka jugu wa a yɛrɛ man kan tɛ ka kɛ ko UEMOA o man kan tɛ ka ɲangini ta ka da Mali kun kasabeko sira fɛ u y'a yira k'a fɔ mun kan ka kɛ don nataw la o na kɛ hakilinajigi la juma nata in janvier kalo tile 14 san 2022 wulikajɔba dɔ bɛna labɛn Bamako kɔnɔna na o wulikajɔ in conseil des ministres mun kɛra an ka jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmayaso la kuluba kulu marifamatigiw olu kɔni bɛ ka u tɛgɛ di an ka jamana cɛfɛn ɲɛma maaw ma ka kɛ ni CEDEAO maaw olu ye ɲangili min ta ka an ka jamana ka o sɛgɛrɛ dɔw y'a yira k'a fɔ nin kɔni o ye fasoden ɲumanya ye ni maaw olu fan fɛ Julien Kulibali ale ka sɔrɔlen don. Kabiri ɲangili bere tara ka an ka jamana sɛgɛrɛ CEDEAO maaw fɛ o kɛra ni sababu ye jɛkulu caman politiki kunda syndicat kunda foli ka taga se maramafɛntigiw ma olu farala ɲɔgɔn kan walasa ka u ka dɛmɛ ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga maaw yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min bɛ wele ko mouvement de l'inclusivité signataire de l'accord d'Alger ale kɔni ye sɛbɛn jɛnsɛn min kɔnɔna na sa u bɛ u ka dusumakasa jira ka ɲɛsin CEDEAO ani UEMOA ma ani ka a jiru la ka fɔ ko u ye waleya min ta a ma bɛn u ma ani o na kɛ nin sababu ye fana u ka to u ka ɲɛmaw kɔ mouvement de l'inclusivité ale kɔni bɛ nin waleya in kɔn a seko ani a damajira bɛɛ la ka daa kan ko ɲangini bere min talen filɛ nin ye ka an ka jamana sɛgɛrɛ olu bolo o ye fɛn ye min tun man ka tɛ ka waleya nin sangada in kɔnɔna na ka daa kan gɛlɛya caman bɛ malidenw kan kabiri ni san 2012 wagati la.
Julien Jakte ale de kun ka sɔrɔlen ye ni ka kɛɲɛ ni CEDEAO ma u ye ɲangili mun ta ka ɲɛsin an ka jamana ma o de hukumu kɔnɔna na a bɛ tile 3 bonyangu bɔ an ka jamana kɔnɔna na ni ɲangili taara ka an sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ an dafɛ jamana minnu bɛ ko gɛlɛya o kɔni donna olu ka nin wagati in na n'o o yɛrɛ bakuruba ni o bɛ taa gulonni yɔrɔ min na ni o ye Senegal ye hali bi an bɛ to sanction ale hukumu kɔnɔna na ni o ye ɲangili ka ɲɛsin an ka jamana ma CEDEAO ale ni UEMOA fɛ an ka jamana kɔnɔdenw olu kɔni y'u hakilinata di a ko ɲɛw kan Kulibali ale ka kuma galamani na ni ye ɲangini bɛrɛ min ta Mali kama u ka sigi dɔ senfɛ o min kɛra Ghana jamana kɔnɔna na janvier kalo tile 9 san 2022 o kɔnɔna o ɲanginiw kɔni bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn lase an ka jamana ma o hukumu kɔnɔna na maliden caman kɔni y'u hakilina d'an ma nin ko in na bon ne kɔni bolo pour le moment kɔlɔlɔba ma s'a ma fɔlɔ mais halisa an bɛ Ala ɲini an bɛ Ala deli kɔlɔlɔ a kana s'a ma comme an ka autorités fana bɔra ka mun fɔ ko olu fana kun ye précaution ta an bɛ Ala deli u ye précaution min ta o précaution o ka k'a fura ye a kɔlɔlɔ kana s'a ma bon ne kɔni bɛ wele min da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka jɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka Mali filɛ dɛgɛ min kɔnɔ an ka dɛgɛ bɔ a kɔnɔ an ka Mali bɔ dɛgɛ in kɔnɔ sanction min filɛ nin ye CEDEAO ka sanction tɛ CEDEAO ka sanction tɛ bɛɛ b'a dɔn France ka sanction de don an bɛ jɔnya juru min na France bolo France b'a fɛ an ka to jɔnya juru de la anw de tɛ ka so ma anw de ko k'an bɛ bɔ jɔnya na o de kama kɔlɔlɔ in de bɛ ka siri an kan mais an kɔni bɛ Ala wele toujours an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni Ala sɔnna ma an bɛ bɔ a kɔnɔ ni Ala a bɛ kɔlɔlɔ lase jamana ma a bɛ kɔlɔlɔ lase an bɛɛ ma sous région ninnu ni Afrique de l'Ouest jamana caman a bɛ kɔlɔlɔ lase a bɛɛ ma parce que ni sanction ko in a tɛ jouer Mali dɔrɔn kan Afrique de l'Ouest ninnu jamana luyelen don ɲɔgɔn na de n'a sera jamana kelen ma jamana bɛɛ b'a santi parce que port an fɛ yan an ka fɛn ninnu bɛɛ bɛ jigin olu ka port de la n'olu ka frontière ni fɛnw datugura a bɛ jouer an kan an fana bɛ wari min na don olu kan a bɛ jouer olu ka budget kan kɔlɔlɔ kɔni bɛɛ b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ mais an b'a ta ni hakilisigi de an bɛ transition mɔgɔ ninnu an b'u dɛmɛ an minnu ye population ye ka se ka u ka fanga jidi u bolo CEDEAO ka nin ɲangini n bɛ se ka fɔ a bɛ kɔlɔlɔ lase jamana kɔni ma a long terme na mais bi an filɛ waati min na a ye vraiment a y'an sude de c'est à dire a ye dusu wɛrɛ de don anw yɛrɛ maliyɛnw kɔnɔ dusu ma deli ka don an kɔnɔ ni sanction in ni yɛrɛ ɲɛna o parce que ni yɛrɛ de y'a kɛ sisan ni yɛrɛ hukumu kɔnɔna la jamana yɛrɛ kanu donna an na ka tɛmɛ hali fɔlɔ kan wa an bɛ tugu jamana de nɔfɛ dɛ ni jamana y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ tugu jamana kɔ wa an ti sa fana awɔ fitinin min b'an bolo an b'an wasa don o la o de ka ɲi buna hadamaden i kɛra togo o togo c'est à dire k'i yɛrɛ ye dɔrɔn hakilijigi bolo ma ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ nin ɲangini ninnu kɔni bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase an ka jamanadenw ma nka an bɛɛ lajɛlen ka wuli k'an jɔ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka kɛ kɔnɔkulu kelen ye yaasa an bɛ se ka sebaya sɔrɔ nin kɛlɛ in kɔnɔna na cogo min na jamana kɔnɔdenw olu hakilinata dilen ni kɔɲɔw kan o bɛ taa ni an ye an ka jamana ale yɛrɛ kɔnɔna kibaruyaw la olu bɛna walawala Kanja Tarawele fɛ a ye aw bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na an bɛ fɔlɔ Kayi lajɛrɛba dɔ kɔni kɛra sibiri tɛmɛlen janvier kalo tile 8 san 2022 Kayikaw fɛ yen nɔ lajɛrɛ min bolila musow ni bogotigininw kɔni ka gɛlɛya kɔni kan marabolo kɔnɔna na o de kadara kɔnɔna na u ye cɛw bila sanfɛ ni kɛnɛ kofɔlen kan ka ɲɛfɔli ni walawalali caman kɛ u ye u ka se ka faamuyali kɛ cɛ ni musow damakayali la ani binganiwale tali kan an bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ ka se ka o kɛlɛ nin kɛnɛ kofɔli kɔni sigila sen kan association des femmes cheminots de Kayi n'o bɛ tali kɛ Kayi sirabaralaw musow ka jɛrɛjɛkuluba kɔni kan damusoniyala AFSECA ni o senkɔrɔma donna kasabiko la CEC Canada maaw kɔni fɛ n'an bɔra Kayi an b'an kunna Sikaso kan kɛrɛnkɛrɛnniyana Kajolokaw fɛ yen sefa wari $15,000 o kɔni de donna nakɔbaaraminɛw kɔni na ka di kanton musolakaw kɔni ma Kajolo cercle kɔnɔ ni minɛndi in kɔni la ɲɛnamayara dɔgɔkun laban tɛmɛlen kɔni na wa dɛmɛ min kɛra ni musolaka ninnu ye o bɛ tali kɛ dugukolo hectare 1 château 1 buruyɛti caman fo ka taa se arazoiru kɔni ma o n'a ɲɔgɔnna caman ni dɛmɛ dikun belebele dɔ kɛra ni musolaka ninnu ka se ka bɔ nɔgɔ la ani ka se ka damadenkɛ taliw kɔni dabila min kɛra ni duguden dɔw kɔni fɛ minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma an bɛ don min na i ko bi n'olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye ka ni dɛmɛ kofɔlen kɔni di u ka dugu musolakaw ma ni u senkɔrɔma donna baɲumankɛtɔn ONG AMAC maaw fɛ walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoniw na an bɛ taga Bankas ka dɛmɛ don mori kalanden musomanw kɔni ma
Bankas morikalanso kɔnɔna na ni kɔni tun ye lajɛrɛba dɔ kɔni babu sen ye sibiri tɛmɛlen Bankas dugu kɔnɔna na min hakilina bɔra Secours Islamique France maaw yɔrɔ ni a sigila sen kan morikalan lakɔlimɛtiriw ani lakɔlidenw ka kuluba fɛ damusɔnniyana OMC ani denmansaw fo ka taa se Bankas diinɛ ɲɛmaw ani jamana ka lasigiden minnu bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu kɔnɔna na olu maaw bɛɛ lajɛlen de fɛ. Nin kɛnɛ kɔfɔlen kɛra sababu ɲuman ye ka se ka u da don gɛlɛyaw la gɛlɛya minnu n'o kɔni bɛ nin morikalanden musoman ninnu kan u ka morikalayɔrɔw la. N'o dɔw bɛ tali kɛ furu joona ani bingali wale dɔw kɔni ma cɛ ni musoya sira fɛ ka ɲɛsin ni npogotiginin ninnu ma. O de kadara kɔnɔna na yaasa fɛɛrɛ jɔnjɔnw bɛ se ka sɔrɔ ni gɛlɛya kofɔli ninnu na ani ka se ka nin morikalanden ninnu kɔni ka baarako kɔni la sabati sigida kɔnɔna na. U ye nin kɛnɛ kɔfɔli kɔnɔna ɲɛnamaya o de hukumu kɔnɔna na. Ni ne bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoniw na. N'an bɔra marabolo kunnafoniyaw la Fatumata Jalo ale bɛ taa ni an ye an ka jamana ale ko kan kibaruyaw la an ka jɛ k'an yamara olu ma. An ka bi kokan kibaruyaw la an bɛ an kunda Burkina Faso ale jamana kɔnɔna na. Fintigilaka maa 8 olu kɔni ye janfa ta ka ɲɛsin u ka jamanakuntigi ma ani u bɛ tali kɛ ka u ka jamanakuntigi ka ale ka fanga kɔni dafiri min ni u baaraw kɔni ma se ka sira sɔrɔ. Tɛgɛ kɔni dara ni maa 8 ninnu kan minnu ni u bɛ fintigilakaw ka kiiri buluma maaw ka bolo kan. Ni an bɔra Burkina Faso an bɛ an kunda Chad ale jamana kɔnɔna na. Chadienw ka minisiri min ka branchelen bɛ u ka jamana ale ni jamana wɛrɛ kunɲɔgɔn ɲɛnabɔli ma ni o ye Mahamat Zen ye ale ni a nɔfɛba caman kɔni bɛ tagamana ka taa Doha ale dugu kɔnɔna na. U ka tagama bɛ boli min kan o de ye sigikafɔ kumaba min bɛna kɛ Chad jamana kɔnɔna na février kalo tile 15 nata u ka se ka bɛn fɔla yanni o sigikafɔ wagati cɛ. An bɛ an kunda Centrafrique ale jamana kɔnɔna na. Diɲɛ seleke naani tɔnba maaw ka fɔ la ka kɛ ni san 2021 wagatiw ye u ye a yira ka fɔ ko binganikɛ wale kɔni tara ka baɲumankɛ tɔn baarakɛla maa 400 olu le kɔni sɛgɛrɛ san 2021 wagati. An bɛ a kuncɛ ni Angola ale jamana ye. Angola taxibolilaw kɔni ye wulikajɔ kɛ ka jigin u ka capitale ba kɔnɔna na ni o ye Luanda ye ni ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaw ye gɛlɛya minnu bɛ u kan ale ni binganikɛ wale min kɔni bɛ ta ka u sɛgɛrɛ u ka baara kadara kɔnɔna na. Min senfɛ u ye a yira k'a fɔ ko u ka baara bila ɲari min ni u tun ye a boloda ko u kɔni wulila ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ. Asmarem n'ale ye kulu mun sigilen don yaasa ka jamana kɔnɔdenw olu ye mun kɛ ka se ka wale ɲuman dɔn kɛ olu ye ni mun bɛ tali kɛ jɔnjɔn n'o u bɛ se ka fɛn ka di u ma olu sigilen don hukumu kɔnɔna na u ye a yira k'a fɔ nin kulu in a ka wulikajɔ a bɛ se baara tɛgɛda bɛɛ lajɛlen ma mun bɛ an ka jamana kɔnɔna na nin kumakan ninnu olu sɔrɔla Saluma Alhamadu Sise ale fɛ ale mun ye Asmarem secrétaire général ye a ye nin ɲininkali ninnu ka olu jaabi Kader Touré ale ka kuma galamani na. Une association association malienne pour la reconnaissance des mérites établis n'a il faut bon la kana jegulu mun be wali ɲuman dɔn mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ ani Mali kɔkan k'olu lakodɔn k'u dɛmɛ pour que u ka se ka Mali yɛrɛ u bɛ baara mun na hali bi u ka dɔ fara a kan pour que Mali an ka Mali an bɛ se ka sauver cogoya min na donc o de ye an ka association ye donc an objectif yɛrɛ o de ye ka mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ Mali ye k'olu dɛmɛ kosɛbɛ pour que u ka se ka an ka Mali ka sauver ani yɛrɛ vivre ensemble n'o ye cohésion sociale ani lafiya k'o fana o valoriser parce que Mali ye jamana ye an bolola Mali kɔnɔ ka sɔrɔ ko paix bɛ yan cohésion sociale bɛ yan donc o hukumu kɔnɔna na an fana b'o o valoriser k'o encourager donc o kɔfɛ an ka plan d'action n'o ye c'est-à-dire an bɛna baara minnu kɛ don nataw la o ye 2022 au plan d'action o de ye ka incivisme yɛrɛ kɛlɛ incivisme bamanankan na o de ye bila kojugu an b'a ye de jour en jour surtout le jeune mɔgɔ bɛ yen mais mɔgɔ minnu b'u ka baarakɛtaw dɔn a ka dɔgɔ bɛɛ bɛ a ɲini dɔrɔn ko Mali bɛ se ka mun de kɛ ne alors que n'an b'an yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko an yɛrɛ bɛ se ka kɛ mun kɛ Mali ye donc an hakili la fɛn caman bɛ yen o bɛ se ka résoudre an ka problème na incivisme yɛrɛ par exemple an b'a ye bi bi in na denmisɛnninw bɛ yen i bɛ se fe la sisan i b'a ye jeune dɔ bɛ yen a bɛ fe jeni ka tɛmɛ a yɛrɛ t'a dɔn k'a ye kojugu kɛ parce que a ka teli dɔrɔn a b'a jeni ka taa ou bien quelque part i yɛrɛ b'a ye mɔgɔkɔrɔba dɔ yɛrɛ bɛ yen en circulation u bɛ Kleenex ou bien ka ji manani dɔ min dɔrɔn u b'a fili gidɔrɔn sanfɛ incivisme yɛrɛ a bɛ kuma nin de kan il faut que fɛn dɔ bɛ yen o ka dabila par exemple ni manani filila nous sommes à peu près 20 millions d'habitants donc ni malien bɛ ji min k'a bɛɛ fili sira kan donc Mali tɛ n'a bɔ nɔgɔ la dɛ donc alors que saniya
a bɛ fɔlɔ an yɛrɛ de la donc n'a y'a kɛ cogoya dɔ la ka an yɛrɛ c'est-à-dire k'an bonya an kɔrɔw bonya ka fɛn dɔ bɛ yen an ka a dabila fɛn minnu ni n'an ka tabiya tɛ bɛn donc n'a y'o dabila a ka ca ala fɛ fɛn dɔ bɛ yen a bɛ an ka laɲini dɔ bɛ yen o bɛ sabati Mali kɔnɔ. nin kun ye Rimanek ale kɔni secrétaire général ye a kun bɛ ka kuma jɛya ale ni bɛsɛya kan an ka jamana kɔnɔna na ko maaw olu kɛ u talan ye yaasa sanuya ale ni bɛsɛya fo ka taa se an ka sigida olu tɔpɔtɔlu ma u bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na ni an bɔra an bɛna kuma farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya CAN 2021 o min ni o bɛ ka kɛ Cameroun ale jamana kɔnɔna na an ka kunnafoni dila Kajatu Bagayogo ale bɛ a ɲɛfɔ an ye k'a fɔ Algérie olu kɔni olu ma sebaya sɔrɔ Sierra Leone o kan Sierra Leone olu ye sebaya sɔrɔ Algérie kan a bɛ tila tuguni k'a ɲɛfɔ an ye mun bɛ tali kɛ Egypte ale ni Nigeria la olu ye dolantan min kɛ fo ka taa se Sudan ale ni Guinée Bissau ma an ka jɛ ka a ɲɛmada a fɛ. Farafina wano ka kɛnɛ toluma min kɛra Cameroun kan fɛ n'o bɛ tali kɛ Coupe d'Afrique des Nations attaque 33nan ka sa ni janvier kalo tile 11 san 2022 bakuruba min bɛ wele ko poule D ani poule E olu fɛnɛ senw bɛ don la tolon na n'a ɲɔgɔn sɔrɔ ta ka lajɛ an bɛ se k'a fɔ ko poule D kɔnɔna na ta o kɔni kun kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ boloda mun bɛ se ka kɛ CAN finale n'o bɛ tali kɛ Egypte ale ni Nigeria ka ɲɔgɔn sɔrɔ kan n'aw dolantan ta ka lajɛ an b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw kun sigilen don ni dolantan min maaw y'o sɔrɔ pada kan dolantan jɛkulu fila bɛɛ wuli ka jɔ kɛ Nigeria de ka bagabagaliw bɛna bonya u bɛna taga sebaga sɔrɔ dolantan kɔnɔ kelen ani kanangolo Nigeria cɛlu kelen bɛ sɔrɔ ka don sanga 30 kuma Kelechi Enyasio fɛ ka kɔ o dolantan sa poule E kɔnɔna na sa jɔnjɔn tabaga n'o ye Algérie ale ni Sierra Leone k'u kɔdalen don n'ale yɛrɛ mɔgɔ ye an bɛ se k'a fɔ ko mun jɔyɔrɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ ni bakuruba in kɔnɔna na nka o kun ye papier sanfɛ kuma ye ka d'a kan terrain kɔnɔna na sa Sierra Leone cɛlu kɔlɔsiba n'o ye Mohamed Kamara ye a bɛna gɛlɛya caman lase Algérie cɛlu yaralaw ma u bɛ tentatives kɛ ka dɛsɛ cɛlu da la nka u tɛna se ka cɛlu yara dolantan bɛ laban n'o jaabi filani bila fu ani fu o bɛ kɛ sababu ye ka Mohamed Kamara yɛrɛ kɛ ŋanaminɛŋana nin kɛnɛ kan n'o ye homme du match dolantan laban min bolodalen no kun bɛ tali kɛ Sudan ale ni Guinée Bissau ka ɲɔgɔn sɔrɔ kan an bɛ se k'a fɔ ko ɲɔgɔn sɔrɔ yanga mun ma bon kosɛbɛ i n'a fɔ Egypte Nigeria ta ɲɔgɔn nka a fana kɛra dolantan duman ani dolantan jijalen olu dolantan jɛkulu fila fana bɛna dɛsɛ ɲɔgɔn na filani bila fu ani fu an filɛ ka nin jaabi minnu sɔrɔ nin journée kofɔlen in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la sa o na balina ko ye nin wanew ka kɛnɛ kan ka d'a kan dolantan jɛkulu fɛn fɛn bɛ nin kɛnɛ kan bɛɛ kɛlen don ka ɲɛda yira mun bɛ maaw nimisi wasa. CAN 2021 ale hukumu kɔnɔna na mun bɛ ka kɛ Cameroun jamana kɔnɔna na an b'a ladɔniya k'a fɔ an ka jamana ale kɔni ye sebaya sɔrɔ bi o de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na bamanankan na aw ni ce an nageli la.